Ambalima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Yɛrɛgi Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na mɛ kalo tile 16 ka taa bila karidon na mɛ kalo tile 22 dolo jate la funteni kalo filanan tile 26 ka taa bila funteni kalo sabanan tile 2 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na o ye doloba 2 ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye Sigilolo ale ni Hɔku ni doloba 2 olu de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko daminɛw ko kura daminɛw olu barikalen don aw yɔrɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura daminɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u ye ko kura daminɛ ni wagati in kɔnɔna na u bɛ se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ a la don nataw kɔnɔna na garisɛgɛ siraw ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛ so denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la a dama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta bɛ aw ka siraw kan wulikajɔw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma na aw bɛ se ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka a bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ ye aw ka cɛsiri ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jaabi ɲuman min ni aw b'a ɲinina aw bɛ se k'a sɔrɔ nka ni ye dɔgɔkun gɛlɛyalen aw bolo a sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la fo ni aw ye farifagala ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka wulikajɔw la aw kan ka jaabi ɲuman sɔrɔ u la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw dalakanw olu barikalen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a fɛ ka mɔgɔw lafaamuya cogoya min na ka don aw ka ɲɛnasira fɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a ka dusu de fana bila n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye dalakan o barikalen tɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni aw ye dusuw fana ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ aw bolo ka sababu kɛ garisɛgɛ tiɲɛni bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw kan ka sɔrɔ minnu kɛ ka olu bali ni aw bɛ se fo aw ka dusu faga wa aw kana fɔ ko jagoya fo mɔgɔw ka taa aw ka hakilina fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don aw ka dɔgɔkun kibaruya la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw soso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini o de fanga ka bon wulikajɔw siraw olu banbannen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ dibi bɛ aw ka sira kan farifagaw olu walew olu kundalen don aw kan fariganw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka laɲiniw olu tɛna se ka sabati ni ka bɛn ni aw ɲɛna wagati ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka aw muɲu ka se ka don nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma dɛmɛ min ni aw b'a ɲinina mɔgɔw yɔrɔ la ko dɛmɛ o sɔrɔli bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa layidukan yɛrɛ tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan ninnu olu ka se ka bɔ a sira ma gɛlɛya bɛ o sira kan degun bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma fariganw dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se sumaya fana fanga bonya aw ka ko la
ka taa fɛ tuguni nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don ka ɲɛsin aw ma nka wasa ni yɛlɛda minnu ni aw b'a sɔrɔ aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye tuguni ka tila ka sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ aw bolo a b'a yira k'a fɔ aw bɛna dépense minnu kɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ dépense inutiles olu fanga ka bon nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ka se ka musakaw kɛ k'a sɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ ka musaka kɛ kun min na bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ siraw olu kɔni jidelen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ ni aw ko k'a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ fɔ aw ka sira kelen de ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ n'a ko aw bɛ sira bɛɛ ta aw bɛ se ka gɛlɛya don aw yɛrɛ ka dɔgɔkun taabolo la kosɛbɛ basigibaliya bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw hakilina kow ka ca ka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan yɔrɔ janfɛ garisɛgɛ aw bɛ se k'aw jigi da olu kan kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se k'aw basigi ka se ka hakilina kelen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw farati kosɛbɛ dibidibima yɔrɔw fo ka taa se mɔgɔw sen ka suma yɔrɔ minnu na kamasɔrɔ bingani walew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ aw yɛrɛ bolofɛnw nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali musolakaw aw bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ menansiw barika ka bon ka ɲɛsin aw ma nin wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se fo aw ka se ka basigi yɔrɔ kelen na fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw banna garisɛgɛ siraw a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ wulikajɔ min ni aw b'a ɲinina ka se ka nafa sɔrɔ a la aw bɛ se ka ko daminɛ nka i bɛna ye aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ a la wa layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ farifaga walew bɛ se ka don aw la fana ka se ka aw ka laɲiniw kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu kɔnɔna na banamini olu fanga ka bon aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛcogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la masa solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw ani kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ a mɛnna aw bɛ ka laɲini dɔw kɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o laɲini ninnu na ka bɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna ma a laɲininen don fana aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛkɛw olu fana kundalen don aw kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fariganw olu kundalen don aw kan banaw olu de bɛ se ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka sumaya don aw ka ko la n'o tɛ garisɛgɛ siraw dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan ni aw bɛ se aw ka se ka ku ni aw yɛrɛ ye kamasɔrɔ fariganw bɛ se ka aw ka ko caman lasumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw siraw olu fana olu kɔni barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw
mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhu ka so fo nɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filan caman de kun dalen don aw kan kamasɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna se ka sira kelen min ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun na nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nka hakilina filan ninnu olu de bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw sɛgɛn aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an donna funteni kalo sabanan de kɔnɔna na ni o bɛ taa bɛn Gémeaux mɔgɔw ka wagati ma an bɛ don Gémeaux mɔgɔw ka so ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na o de la e bɛna ye dolo fila o de kun nɔrɔ barakalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la kunnafoni min bɛ ka se ka da nin kan tuma bɛɛ ni mɔgɔ min mago b'a la i kelen pe ka kunnafoni ka lajɛ i ka se k'i ta fan dɔn i kan ka fɛn minnu kɛ i man ka fɛn minnu kɛ i ka se ka olu dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i bɛ se k'an wele nimero min ni aw ɲɛ b'a la a bɛ se k'an wele o nimero la kamasɔrɔ ni e ka dati dɔnna e ka kunnafoniw e bangena k'a sɔrɔ sankolo yɛrɛ bɛ cogoya min na kamasɔrɔ an filɛ nin ye wagati min na sisan dolo ninnu bɛ tagama de la u bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ bɔ so dɔ kɔnɔ u bɛ taa don so dɔ kɔnɔ u bɛ bɔ so dɔ kɔnɔ u bɛ taa don so dɔ kɔnɔ dolo dɔ tɛ pan so dɔ kunna ko kamasɔrɔ a bɛna don so min kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ o dolo ni ale ni ɲɔgɔn cɛ dolo bɛ sankolo seleke 12 in bɛɛ lajɛlen munumunu nin cogoya de la o de la i bɛna ye ni i bangena mɔgɔninfin bɛ se ka bange ka bɛn sababu juguw ma kamasɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ e ka dolo ni dolo min ni ɲɔgɔn cɛ ni i bangena ka bɛn o don ma o don siga t'a la i bɛ se ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na o gɛlɛya ninnu bɛ se ka caman a bɛ se ka wolo fɛn caman na olu bɛ se ka wolo fantanyaw na a bɛ se ka wolo banaw na a bɛ se ka wolo kɔlɔlɔw la a bɛ se ka wolo hali si dɔgɔyaw la ni i ka dolo ni i bangena k'a sɔrɔ i ka dolo ni dolo min bi ni fɔɲɔgɔnkɔ b'i ka dolo ni dolo mun ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka lajɛ de dolo tɔw de fana bɛ se ka tila ka lajɛ min bɛ se k'a to sababu in a tɛna fɛn kɛ e la don nataw kɔnɔna na walima sababu in bɛ se ka to e la i bɛ se k'i ka ɲɛnamaya kɛ ni a ye ni kunnafoni ninnu t'i sɔrɔ fo i ka kibaruyaw ka se ka ɲɛdɔn n'o y'i ka datiw ye hali ni mɔgɔ minnu t'u ka dati dɔn ni i b'i ka san dɔn i bangena san min na ɲininkali wɛrɛw bɛ tila ka se ka sɛmɛ i la tuguni walasa i ka kunnafoni bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka se ka i bɔ i ka kow kalama o de kɔnɔna na sankolo n'i ka carte du ciel lajɛla i bangena ka sɔrɔ dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma ni o lajɛla o de kɔnɔna na e bɛ se ka bilasira kunnafoni min bɛ fɔ e ye o kɔnɔna na o ye de bɛ bɛn e kelen pe ka kunnafoni ma kunnafoni laɲini e fɛ e ka se ka i sinsin o kunnafoni ninnu de kan o sankolo cogoya ninnu de fana fɛ tuguni e ka sarakaw bɛ se ka dɔn e ka yiriw bɛ se ka dɔn ani nɛgɛ mɔdɛli min n'a sɔrɔla i kan ka don i fari la kamasɔrɔ nɛgɛw nasugu yɛrɛ fana ka ca nɛgɛfin bɛ yen zira bɛ yen sanu bɛ yen nɔ o n'a ɲɔgɔnna camanw bɛɛ lajɛlen man kan nɛgɛ dɔ bɛ yen n'i y'a don a nɛgɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya don i ka dakan kɔnɔna na nɛgɛ bɛ nɛgɛ fana na n'i y'o don i fari la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sababu ɲumanw lase i ma nka olu tɛ se ka dɔn fo jateminɛ ka kɛ o jateminɛ ninnu kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ hali i yɛrɛ ma déplacer kamasɔrɔ minnu bɛ n welela ka ko ninnu sɛbɛntiya k'a yira u la dɔrɔn jinɛya wɛrɛ tɛ kamasɔrɔ dolo ye tiɲɛ de ye siga tɛ dolo la fiyewu nka ala bɛ se ka jɔnni ka jɔnya yira a la sira caman fɛ kamasɔrɔ an bɛ kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan kamasɔrɔ an yɛrɛ ye jɔn ye tamasiyɛnw de b'a to an bɛ se ka kunnafoni ninnu yɛrɛ fana fɔ aw ye o tamasiyɛn ninnu t'a yira k'a fɔ ko ala yɛrɛ ka sebaya kɔnɔna na k'a tɛ se ka tamasiyɛn ninnu dɔ falen ka jɔnni ka jɔnya yira a la nka a ka ca la an bɛ min fɔ i ye o ye wulibali ye olu kɔnɔna na i bɛ se ka kunnafoni caman de sɔrɔ i ka kunnafoni ninnu kɔnɔna na i bɛ se ka
fɛn caman bɛ yen ka dakan kɔnɔna na kamasɔrɔ an kan k'an base fɛn dɔw kan n'o ye tasuma ani fiɲɛ ani ji ani bɔgɔ ni ti adamaden ka dilanlen ye ninnu ye ala yɛrɛ ka dilanlenw ye fo e k'a dɔn n'a sɔrɔla e bɛnna tasuma de ma e kan ka baara min kɛ e kan ka tasuma ka baaraw de kɛ nka ni e taala ye ji ka baaraw la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ laɲini min n'i b'a ɲinina gɛlɛya bɛ se ka don a la walima e ye bɔgɔ de ye e kan ka bɔgɔ ka baara de kɛ ni e taala tasuma ka baara kɛ i bɛ se ka degun sɔrɔ a la hali i bɛ se ka jogin o baara kɔnɔna na ka se k'i ka adamadenya fiɲɛ bila i ka adamadenya kɔnɔna na fo ka taa fɔ min kɛla nka tamasiyɛnw nacogo de fɛ ani an bɛ se ka tamasiyɛnw analyse kɛlen kɔfɛ an bɛ se ka bilasirali min kɛ e ye n'i y'o sira ta a ka ca la i bɛ se ka i ka ɲinifɛnw sɔrɔ o sira de kan o kunnafoni de tun bɛ ka a di bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ n lajɛ k'an fo fɛn fɛn bɛ an wele k'an fo don o don mali kɔnɔ yan mali kɔ kan donc n yɛrɛ ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala k'an ka jamana in basigi